Voilà, okuma Gawusu ambe se kana kuma sokono. Ambe fulen tanu la se kanu ban deme ba bema. Kala me jere jakulu bela jere fo ku nyina ku bismillah. Ku ni chew ka dane yala. Kanye shi uka arajo mandima. Nura FM. Ndo mi awai ka do nandu na kuma sokono sa. Kuna funi ambe tani ayetelela. Sabu nyoka chawugula. Wati tambe. Ndo ambe fasiri minta oye Isa Jigiba. Ali kuma mbe. Isa kuma na awai ka do fasiri mingono obe talike le pays. Isa ajira ka fo mi awai ka do aunga awai ka do kene ba mimbe. Na be awai ka do yira fo kene kufo kado ka fo kwa kene ka sigira ko bela jele ku nyina bora akeri kado kunu ajira ka fo minye bajuliba ale danga yesani wati na wulika jonni chesuru kera la culture Amadou Hampâté Bâ kono kera kunu sa kalo kle bisa ba no yeju ngalo san 2022 lancement ba min betalike ata ko folo no be awai kado salon de media na bo kufo akoni ngera kene minga minya awai kado on yira to la ministre min be na be communication kufo ni kado minye yelma kura minu dombe awai kado subana machine na ministre so awai kado ningera kene Aruna Touré aka wele dake kanyeshi awai kado minye jamana de bema ngere ne yala kuna funi dibaw akolu wele kajiru la kafo awai kado uku chesiri sabu joro minya awai kado odone ndo jamana ngonna ako de siratigala ninye tako foloi Isa Jigiba le pays akuika do ka fo salon de media kunu akurubo karli bela jele akera mami ngumbi kene ka oye ministre de la communication awai kado no betalike maître Aruna Touré akera yoro mi oye palais de la culture ni ye salon de media kofo ibe kene kofo kene min gono na minya awai kado fo de no be tarika kuna funi dilauka bela jilen ka wuli ka jo no ka chesire minyi obse ka no do o yira chugumi anu kanga wuli ka jo minge mi mbese ka to jamana ka nyeta obse ka sabati chugumi basiri ke baya jira odila ka fu ye gorike ko shoni sigi ke mi mbe talike awai kado am minu ye awai kado pouvoir nanai no ye fanga tabulu nanai laje maliko nana am be tabulu mina ani am be wuli ka jo mina obse ka la ko don chugumi discours mi mbe na kera awai kado ko nyira damineni anyefo ministre fe no be maître Aruna Touré kofo aye kuna fundila wele fanga mimbe auna se mimbe awi anga chesiri chuko su bela jilina ta ni ko bla awai kado jamana ka buluka kansa min ya awai kado jamana bisika bonno la chugumi bara minum vlenne ako bela jirele anafo barka buya na chugumi o kera so be kuna fundila chaman badi lu yira kene konnan kle sababu nyongo fen jaman be minum bina ke awai kado kene ngonna na ila fo fasiri ke ba ale ya fo chugumi ajira ka fo kene ngonna na mi kuna fundila wi bina kanu ka jemu kon sigi kene kono jemu kon yere temene ngo ka boy jemu kam minum bitalike arajula television hali sebeni kelo haka ja ulu bela jilebe kene konna na be bajje kulu minum bi kene ngonna na abela jile ka fo ka be wali nyumondo nya awai ka do jemu kan minum bina ke jemu kon kulu girunde do minum no bolule do no bi keso biye ka kono de la fom ya fenja manga minye awai ka do Isa kabasirbe ale minye ku nyere bela jile nyamai aye fuli la se awai ka do de me bawni awa kuna fundila bema minu ngera so buye ni ka ye kene ngonna na amba jira saka fo minye awai kado ko imbela jili kwa tambe ka di mami ma oyi primature nyamai no be awai kado shogel ko kala maiga no bo ko fo nga kene nga ablay kone ale de sira ka ye kene kono ni ala sona ma ko ngoni damine na sawo Isa Jigiba ayi ko min vo awai kado le pays kono ndo oyi ni ngambe min ngoni fo bara u damine na ni ablay kone ere bi nyon fe wa ni ala sona ma so fe nga damine ka ba ka so minye shogel ye amay kene kono awai kado abibalina ni ala ka jey shogel ko kala maiga abisira fe abina ni ala sonama ali bisa ka organisateur fo ko wali nyumando kanu ba minum be no be awai kado bololo sanfe ka bela jile fo ko fasiri fleni sikitala nyama babu anyana kosobe ne indicateur du renouveau sama ka grena munye DKSE akumara de ako munye tentative de coup d'état ko kuma munno o konforanga jamana konala ibe na ka fo ko munye secrétaire général koro na kuma président la badaw fangala no de Kalulu Dumia kame domna kombi muye Kalulu Dumia bulo kuntara ka daka ko sabe ke ko siga kala la ka fo ko akun faralno mawka mamunu kuma faka fanga ninka adafri kame domna kombi muye secrétaire général koro no de be Kalulu Dumia ko fo nyama ko alla jera ga ako koni ko abi munye DKSE akumara ako kibora sorola munye kabo critical ka yoro kaira ka fo ko ni cheko fo le no be Kalulu Dumia ko fo na fo nya fina to muna munye jamana secrétaire général koro do présidence o konna ula wati muna badawu ale kume fangala ya jitemina kala jani cheko fo le fo kata faramunye SA ale nyama koro o kan no de Kasimu Kuita o konu kum lendo kata fara ma sama nywana ka kaira ka fo ku kun keleme ka jamfa ku la ka fanga ka adafri munye sabaningala no de DKSE aira ka fo ni cheko fo le nu ko septembre 2021 o konala aira ka fo kunu konu kume fanga ka adafri o de okumun konala be na ka fo ku novembre 2021 o konala munye nunu taru yura soro ko na
naanu ani ɲɔgɔncɛla u la mun ye kalo 7 tɛmɛnen kɔfɛ a ko kɔni ko a taabolo ko a yɛlɛmana dɔɔni o sabu kɛ mun ye tribunal de la commune 6 de Bamako ale kɔni bɔra ka jamana secrétaire général a kɔrɔ n'o bɛ Kalilu Dunbiya ko fɔ ka ale lajɛya ɲɛma fo ka taa fara mun ye commissaire kɔrɔ mun n'o bɛ Kayikaw fɛ yen n'o de Musafa Jagite ni ka ale fɛnɛ ko o lajɛya mun ye Fatiri ko b'a kɔni a y'a yira k'a fɔ ka mun ye SCA ale secrétaire général ale président Makɔrɔ ale ɲɛma kɔrɔ n'o de ye Kasimu Koyita ye Kasimu Koyita bolo kɔni o ma bɔ ale kan fɔlɔ nka mun ye kibaruya mun n'o kɔni sɔrɔla a yira k'a fɔ ko bolo bɔlen filɛ ni maa ninnu kan bolo siga kɛlen bɛ la k'a fɔ ko bolo bɛna bɔ ni maa minnu kan nin ye o sabu kɛ mun ye tribunal de la commune 6 ale de ye ordonnance k'o bɔ ka bin ko bolo ka a ka bɔ ni maa 2 o kan nka mun ye sɛbɛnnikɛla DKS a y'a yira k'a fɔ ko mun ye procureur général de la cour d'appel de Bamako ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin baara mun na a kɛlen filɛ tribunal de la commune 6 fɛ ɲɛma ale wele k'o da nka an bɛ don min na comme bi ni maa fɛn fɛn filɛ nin ye u bɛɛ kɔni bɛ kogo naani ni ɲɔgɔn cɛla o la n'o y'a sɔrɔ mun ye tribunal de la commune 6 de Bamako ale ye Kalilu Dunbiya fo ka taa fara mun ye Kaye commissaire kɔrɔ n'o de ye Musafa Jagite ko olu lajɛya nka mun ye procureur général auprès de la cour d'appel de Bamako ale fana ye wele k'o da mun ye juin kalo tile 27 k'a yira k'a fɔ nin décision mun n'a talen filɛ commissaire tribunal fɛ ko ale fɛla ko tɛ bi ko ale fɛla ko tɛ sini an kɔni bɛ don min na comme bi ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ kogo naani ni ɲɔgɔn cɛla o la kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ indicateur du renouveau ale kɔnɔ DKS ale sɛbɛnnikɛla y'i bonya o b'a la nɔgɔ ni ye DKS ka fasiri bila hali bi an bɛ taa n'an bɛ taa an bɛ se Musa Sayon Kamara ale kuma bɛɛ a kumana sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko l'indépendant Musa y'a jira k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn anw ka sariya sunba min bɛ yen ni an bɛ n'an gɔ sɛmɛ a la n'a bɛ kɛ sababu ye jamana in ta n'a bila ka se k'o lakodɔn i k'a dɔn k'a fɔ min ye anw ka constitution ba ye awa i k'a dɔn maa minnu bɛ ye awa i k'a dɔn constitution ye sɛbɛnni o sira fɛ awa i k'a dɔn k'o baara kɔni k'olu kɛra Asimi n'o ye n yɛrɛ to a ma ye min ye awa i k'a dɔn jamana ɲɛmaa Asimi Goyita Asimi ge tɔmɔ ye cɛ i tɛ sabali seli mana se cogo o cogo i hakili sigi Asimi ne Madu ka jan ɲɔgɔn na dɛ bon e yɛrɛ ni Ala cɛ ne ka Asimi tɔgɔmaya k'o daminɛ na bi yan seliko b'o la don dɔ la ko tɔgɔma ye Ablaye Mayiga ye n tɔgɔma don Asimi fana ye n tɔgɔma ye Sadio Kamara fana ye tɔgɔma ye Sadio Kamara ye jumɛn Sadio ye n tɔgɔma ye awɔ jɔn tuguni Wakɛ kɛ Wakɛ fana ye n tɔgɔma ye n bɛɛ ye tɔgɔma ye awɔ e tɔgɔma tɛ Basumu ye wa mun kutubu Basumu k'ale sa ne denkɛ fɔlɔ de nɔgɔ baasi tɛ min ye n tɔgɔma ye Asimi Goyita jamana ɲɛmaa don colonel Asimi awa i k'a dɔn ko min ye transition ɲɛmaayaba o bɛ ale de bolo nin waati n'a ye wulikajɔ kɛ juin kalo tile 29 tɛmɛnen décret belebele 2 bɛ yen awa i k'a dɔn a ye sɛbɛndenw ta olu n'o kɛ olu la a y'a jira k'a fɔ comité min bɛ yen n'a bɛ wele ko comité indépendant de suivi des recommandations des assises nationales ani refondation i k'a dɔn k'a fɔ o jɛkulu ani commission belebele min bɛ yen awa i k'a dɔn olu bɛna wulikajɔ kɛ ka se ka anw ka sɛbɛndenw ka olu lajɛ min bɛ se k'a to awa i k'a dɔn constitution ba o yɛrɛ fana o kow bɛna ɲɛdɔn i k'a dɔn k'a fɔ o kɔnɔnafɛnw bɛ se ka kɛ cogo min awa i k'a dɔn Asimi a ye tɛgɛnɔ kɛ nin bɛɛ lajɛlen na a ko n'i y'a lajɛ dɔgɔkun 3 tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen décret in sigira min bɛ tali kɛ awa i k'a dɔn anw ka nin commission ba in min bɛ tali kɛ o kan a ko président min bɛ yen n'a bɛ transition ɲɛmaaba n'a b'o kofɔ Asimi le 29 juin a ye wulikajɔ kɛ awa i k'a dɔn bolonɔkiw la yalasa min ye baaraw ye olu bɛ se ka daminɛ cogo a ko de sira fɛ min ye Asimi ye a yirala k'a fɔ décret min n'a ye bolonɔ k'a la ɲɛmaaya bɛ maa min bolo o bɛ tali kɛ Fuseni Samake kan ale yɛrɛ ye secrétaire général kɔrɔ ye gouvernement awa i k'a dɔn o tɔgɔ la o bɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye awa i k'a dɔn ka rapporteur général o bɛ tali kɛ Wafi awa i k'a dɔn Ugaden tali kɛ o kan cour suprême awa i k'a dɔn o ɲɛmakɔrɔ don madame Sanogo Aminata Male ale ye médiateur de la république ye awa i k'a dɔn ale y'o ka dangan ye a ko commission min filɛ nin ye awa i k'a dɔn maa 22 minnu y'a dɔn k'a dɔn nakari olu de sugandira olu de bɛna don commission in na o tɛmɛnen kɔ n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ Musafu SM Cissé ale ye bâtonnier ale sen bɛ a la général de division Yamusa Kamara Yamusa kelen ya Yamusa dɔ kɛ wa a b'a la Yamusa b'a la Yamusa bɛ a la min ye awa i k'a dɔn Cheikh Umar Konari o y'an ka cɛ ye dɛ Maître Cheikh Umar Maître Cheikh Umar o kaɲi a n'a ka kan Maître Cheikh Umar awa i k'a dɔn ale bɛ a la Haruna Diallo ale fana ye awa i k'a dɔn kiiri bulon o tigilama dɔ ye a fana bɛ a la Ibrahim Fɔnba nin bɛɛ ye kiiritigɛlaw ye min ye awa i k'a dɔn Umu Jara ale ye an yɛrɛ kɔrɔmuso ye n'o bɛ awa i k'a dɔn animatrice ko fɔ awa i k'a dɔn Umu Jara ale fana sen bɛ a la n dɔgɔ nin jɛkuluba min filɛ nin i bɛ a sɔrɔ jamana kɔnɔden fɛn fɛn bɛ yen minnu da bɛ kalakari a bɛɛ lajɛlen bɛ a la an ka seko a n'an ka dɔnko tigilamaw n'u ye kuma donsow ye olu awa i k'a dɔn ko kɔrɔ dɔnbaw
bela jile be ningo ngonna ubala taruku domba ulu ye historien ulu bela jile be ala wa ikado ka fo min ye awa ko ngoni koye ko min ni awa ikado asege segera atente min bi se ka to mashika na kuma da soro ko be boli ngoi projet min be ni awa ikado o be constitution awa ikado ale ko fo ni ala sona ma ye ni utkalo awa ikado o damine abana abida tabalika ka tadi ashimima wa jirala ka fo kletan duro o nyoko yi obike don ko imbe ka ta tabulo abana wa haka janna jaraire min ya ashimiye ubise ka ta da koro wati do awa ikado ayere hakilnata ni afelata mi o jakuye abana batirike ba ko ako 29 juin gelina min ye journal officiel jirala ka fo ma bisaba anin nani ulu fana tara ulu yo moye min be talika ni la nyini minu ngera sigi min be no be assise national de refondation ko fo minu be na tugu no fe o do ko bere se ka to abise ka fomia chugo mi o ma mugwa o ma bisaba ani awaikado nani ibai ka fo min ye coordinateur general ba o ye awaikado Amadou Chewule Jaray ale avocat akadanga o ye Mamadou Ashimi Konare o temene ngo ka boye min ye awaikado maucha mamba de ba kono minu fana ye mo ye minu mi ko indo ka dona kari basiri ke ba ko ako min ye awaikado makolo gere minu mbala ambise ka burema alay touré ambise ka le fo société civile tola general min be no ye awaikado ngire dingay no be Gabriel Pujugu ko fo ale sembe ala Mamadou Jamutani au conseil islamique du Mali o be ala Solomani Kone ale ambassadeur Koroy wafi Ougadei o be o fanana awaikado na le kun kursu biram o mai basiri ke ba ko ako ni zeben dem flani awaikado ka bulu na ko ula kana soro min kurnu gram o yeseben min ni abora no ba jira ka fo nga kalata o bina ke wati mi ikado ka fo jango te president kalata min bina ke février kalo wani be dara fe minga o de be awaikado sente mawye awawili ka jo minge ni afshimi yibulu no blala no be awaikado loi ko fo loi électorale o bete menen ngo ka boyi akera fami nyekoro o be talike anga sedia o awaikado no be awa ko sobe on tatede anta do ke anta de sedia o mais pour le moment amena kele de ke sedia o akilna mumba labi yela o me ite fami na o titaide anta do ndrika wala nyama ngwa kulu karlani mamunu ne be sedia o kuna ni watina o kuma sira wo sigire no ni seba mu no le tika seba nu ka labatu ni ala sona jouer kalo kle saba awaikado ko bi ke chugo mi obi na nyefo anyi ni ala ka je ni mu yo fasire sayon gamara aka fasire do lende pana anya sama ka bwa ko no ka bido boli ibo jabala maruma ga nyama bonya asibe ko jarani nouvelle origine ba sama ka gerena munye mamane ture ke akumara nyama abena ta munye biligambuli idan woro ko ni ko odone ndo de munye journaliste ne français ko kuna fondila doye nanga makole Léo Nicolian ni ya jitemina kalaje mu yo conférence internationale do obiga ke ni conférence yira jitemina kalaje abiga boli munye farafina okan ore okum kona la sebe na ka foko ni kuna fondila munye français do nanga makone Léo Nicolian akoni kuna foni ni ka boka binti chari ayira ka foko munye amega ba mamunu maka foko terroriste do ko ka fo mamunu nye jarusu ye ko be jarusu te ko nunu ye mercenaire yira de wa mercenaire munu do sigata la ku Australien do munye Francis ka mamumbe no de Jean-Yves Le Drian ko Australien do Francis ka Jean-Yves Le Drian fe panike wale ka ake munye an reka jamana kona labe ba maliba okofo munye mamane Touré ayira ka foko Jean-Yves Le Drian ko ambe domina ko bi ko no ya soro ko ni Mali kiribo mawo olu ko ni keleme ka zole ko ni ko sebokoro da anofe abisika na tugo na jamana kona la o sabke jalakli chama ne taleme ka ni cheko folo insegre no be Jean-Yves Le Drian no ba akofo akomunya an jamana era kona la nga kiribo munumbe olu ye wole blani chema ko sabga sika kelendo ala ka foko anga passeport ko munkumbe nyama ko atoko sebokoro nyamine ndo okola na manya ka foko mi ye wole ko ni blala Jean-Yves Le Drian oma game domna kombi akoni mana anga jamana okona la folo munyo uira ka kuna fondila mumbe ne France keleme ka jalagi chama taka asegra ni watina no de ye Léo Nicolian araba dondo bena juin kalo klemuga ani konontoma samba fla ani samwa ani fla ni conference belebele munabuga ke irisi jamana okona la munyo ni che conference no de Léo Nicolian aye kuna foni ni ka boka binti chari akoni ya jitemina kalaje gele amuno bango jamana okona la na beturo su nuko fofo kata fara munye dina marfatula ko sigata la ko Jean-Yves Le Drian ko aka nafa soro sira do koy wa aka nafulo nyini sira odo ko Jean-Yves Le Drian ibe na le kale ko bela jilemba kalama ko mamundo ko abe marfa fere ko abo nyodon ko sobe ko bela jilen ko obo kalama munye Léo Nicolian ayira ka fo ko munye jari su muno luira duna be mako kona fe fo kata bla munye tomoktu marala nyama ko sigata la ko nunu bela jilen Jean-Yves Le Drian ko aka mo labe onuyi kana munye anka jamana okona la na be ba maliba ko fo ko wa ko to do de ni vo
o yɛrɛ dama do bi ɲɔgɔn dɔn o bɛ ɲɔgɔn dɔn an de ba c'est-à-dire an yɛrɛ de bannen don an yɛrɛ ye nka ɲɛ b'a la ni kumana dɔrɔn kuma dɔ bɛ sɔrɔ ka fɔ nka ɲɛ b'a la n'o tɛ tubabuw yɛrɛ dama n dɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dɔn n'i ye tubabu kɛ ye k'a fɔ a b'a dɔn fɛn de b'a la kosɛbɛ ɲɛma k'a daminɛ kabi don min na docteur Choguel Kokala Mayiga ko dalilu b'a bolo ko min ye Faransi bɛ ka terroriste labɛn yan est-ce que t'a la u y'o jaabi ayi o tɛ se k'a jaabi u ye fɛn bɛɛ jaabi u m'o jaabi dɛ tiɲɛ tɛ de voilà kosɔn in na u ye cɛ min minɛ o yɛrɛ ma bɔ k'a ka kuma fɔ a ma kɛ bɛɛ ɲɛna a banna ala k'a di sababa bɛɛ ami ala k'u ŋaniyaw sigi u yɛrɛ ma ami ɲɛma mun ye Mahamani Ture fasirikɛba a kɔni y'a jira k'a fɔ ko mun ye Faransɛw ka nin ministre kɔrɔ in n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ n'o de Jean-Yves Le Drian ye mun ye waati mun na François Hollande ale tun bɛ fanga la o y'a sɔrɔ Jean-Yves Le Drian a bɛ défense kunna nka mun ye Macron ye waati mun na ale fana tun bɛ fanga la mun ye nin cɛ kɔfɔlen n'a bɛ Jean-Yves Le Drian o kɔfɔ a kun ɲɛsinnen don mun ye Faransi ani jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli kɔni ko o ma k'a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko Jean-Yves Le Drian ɲɛma ko marifa feerela belebele wa k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye euro wari miliyari 23 ɲɛma ko o de sɔrɔla marifa feerela diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ la wa a bɛɛ lajɛlen bɔra Faransi o kɔnɔ la a ko waatiw tɛmɛn'o yɛrɛ kama mun ye Faransi yɛrɛ wasaden dɔ kɔni o bɛ yen o ye Zolen kɔni k'a sɛbɛkɔrɔ da ka Jean-Yves Le Drian ka a ɲininka o sabu kɛ o y'a ye k'a fɔ ko mun ye marifa minnu bɛ yen kɛlɛkɛminɛ minnu bɛ yen n'an k'a ma ko Rafale o 80 kɔni ko a bɔra mun ye Faransi jamana kɔnɔ la ni k'i kunda mun ye Émirats Arabes Unis o kɔnɔ o kan ko mun ye Jean-Yves Le Drian ko a ɲininkala wasabulon o kɔnɔ la doni kama ko mun ye kuma foyi ma sɔrɔ a bolo ka fɔ nin kunnafonidilen kɔni y'a jira k'a fɔ n'o de bɛ Léo Nicolian kofɔ ko Jean-Yves Le Drian ko terroriste minnu bɛ anw fɛ yan nin waati na fo ka taa fara mun ye jihadistes kan ko maa wɛrɛ tɛ ko min ye mercenaires labɛnnen don wa mun ye Jean-Yves Le Drian ko ale ka nafasɔrɔ sira o de don a ka commerce o de ye nin ye kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de ye Mahamani Ture Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la Ndɔgɔbabu ɲɛna ndɔgɔ min ye awa i k'a dɔn an bɛ foli ani tɔni an b'a lase n ka ex ma mon ex ami Isaac Kulubali ani Kadi Gorobinɛ ɲɛ b'u la u bɛ ɲɔgɔn fɛ sa o kumana an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn an b'a yira limanaw na an bɛ salon de kɛnɛ kan salon de média kunnafoni dilaw bɛ munumunu salon la a caman ba de o kumana sa min ye stagiaires b'u la minnu yɛrɛ y'a dɔn k'a dɔn nakari min ye awa i k'a dɔn doyen ani doyen olu bɛɛ bɛ a la Isaac ninnu ye doyenw ye anw ye doyenw ye o jumɛn o ye doyenw fana ka doyenw ye kɛ Isaac ka doyen ye tubabukan de fa de Isaac la ndɔgɔ wala kana o ɲɛɲini yɔrɔ jango ye ndɔgɔ an bɛ taa min ye awa i k'a dɔn denyɛrɛni n'i y'a su don kɔɔri foro la n'i y'a ye kasange kuma na i b'a sɔrɔ CMDT jɔli b'a kɔnɔ walayi o b'a kɔnɔ kaburu kɔnɔ Nouvelle Horizon n bɛ sɔn ni segin a kan Nouvelle Horizon maa min kuma bɛ o bɛ Mahamadu Traoré a b'ale kofɔ Mahamadu y'a jira k'a fɔ sigikafɔba min bɛ yen n'o kan ka kɛ juillet kalo tile 3 nata dɔgɔkow bɛ cogo min na a b'i n'a fɔ to boxe seni o na kɛ a b'i sɔrɔ awa i k'a dɔn jamana ɲɛmaaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ tabarikala ni Ala sɔnna juillet kalo tile 3 nata min filɛ nin ye min ye awa i k'a dɔn jɛkuluba min bɛ yen n'a bɛ communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest o bɛ CEDEAO a b'ale kofɔ olu kan ka ɲɔgɔn ye kuma bɛ taa kɛ mun kan Mali Burkina Faso ani awa i k'a dɔn Guinée Conakry jamana ninnu ni hakili b'a la min ye démocratie a tununa a b'u labiribiri ka bɔ nin jamana ninnu kɔnɔ o kɛra fanga bɛ maa minnu bolo awa i k'a dɔn o bɛ awa i k'a dɔn finitigiw sɔrɔsiw don a ko de siratigɛ la Mali ta in awa i k'a dɔn ale kɔni ka wulikajɔ barika ka bon kosɛbɛ kabi waati min na a nin dugusajɛ min ye CEDEAO ye a ye bere ta ka da anw kun janvier kalo tile 9 awa i k'a dɔn san 2020 k'an ka frontières datugu k'a kumaniya an yɛrɛ ka wariw ma tila k'u sen da an kan kan u bɛ ɲini ka an fasa nka ni Ala sɔnna ma an kɔni bɛ taabolo min kan i ko bi dɔwɛrɛ tɛ fɛɛrɛ ani dabali ka kɛ nin jamana ɲɛmaa minnu filɛ nin u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ cogo min awa i k'a dɔn sen min bɛ anw kan kan sen bɛ se ka ta ka bɔ anw kan kan cogo min k'a dogolen tɛ maa si la Togokaw ka ɲɛmaaba min bɛ yen n'o bɛ Fɔri Ɲasinbɛ kɔfɔ ale kɔni ye dɛmɛba jɔnjɔn ye ka ɲɛsin Mali ma sabu ale ka wulikajɔ barika bonyana kosɛbɛ waati laban ninnu kɔnɔna na min bɛ se k'a to an ɲɔ minɛnen min don o ka bɔ an kan a ko o ka bɔ yen Mohamed Bazoum i to a ma a fɔ tout d'Afrique tout d'Afrique wala tout d'Afrique a fɔ tout d'Afrique yafa Mohamed Bazoum ale kɔni bɛ taabolo min kɛ ko bi a kalikande ɲangini min tan bɛ ka ɲɛsin aw ma k'a kana dabila fiyewu nin jamana ɲɛmaa fila ninnu bɛ taabolo min kan u ka taacogo n'u ka kilenniw i k'a dɔn u tɛ kelen ye a ko président min bɛ yen n'a bɛ Togo ta kofɔ ale jɛra n'a ye ka wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ fan bɛɛ fɛ ɲangini min bɛ anw kunna ɲangini ninnu awa i k'a dɔn olu bɛ se ka bɔ anw kunna cogo min communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO olu ye ɲangini min da anw kunna ani union économique
économique et monétaire ouest africain UEMOA nabu ko ako ni jefla nungo ni betablo minga bina fo awekado ka fle ka shote ka awekado smate finda ka kelena ako de kama so me ba membe na ke awekado sede wotola kuma kan bole do fam bela je kuna funi disrafe Mohamed Bazoum ale ko ni ba kalika gangui nyangini mimbe an dala ko ka to an gande nyangini nunga na wuli chukoshila sabu na wulila ko bi ke sobuye minya awekado dona na tola minya sorasuye ko bu chesiri kosobe saraka ya blaw wallahi ko be boli e kado ka fo minya president mimbe na be togo president ko fo for nyasimbe ko fana kalikande ka fo ni wuli ka jo ko ni ala so na ma sedewo ngini mimbe an dala ko bobo an dala ko de kama yere president mimbe no be ko wari nyama ba ko fo no be alasani daramani watara ado ale ko fo basu mutara fe ni watila ban ngo nana do wona te koy ka laje ka basu mu lafam ya hakilina ko fali e basu mu yere laba mo mani fam ya de ay adaka di basu mu na katema alasani gawo ay basum ko ni tew ne ko ni ma ne ko ni njen kabi do na basum ko kale ka gouvernement nyama ko ma kana muso flata ne adonga na kliti nyam ayo fo ayo fo kale ka gouvernement ko silame do ngon ta do mamu siya kun kondo ay pourtant ni aje temene ani basum bi soro ka ke kulu kele ngono de ani jago ay do akulu ko nan to do akulu ndo Mohamed Bazoum awayka do halibi ale ko ni be minga atari awayka do Alassane Dramane fe do rete Dramane Alassane ale ko ni be wuli ka jode la mimbi se ka to yani sume bay ni nyonche Bazoum ale ni awayka do minyi fornya simbe be se ka fule kelim fie chugo mi mimbi se ka keso bu nyangini mimbe an dala o nyangini be wuli ka bo an dala tabarika ke chugo chugo le o ka nyama ba no ya awayka do fornya simbe Niger nyama no be Bazoum ko fo no ko ni ka tabulu yi awayka do ma chama be abeka minu njoro kosobe usume ba min na toflen awun jigi damba kan ka fo yagini mimbe awun dala yagini numbe wuli onu yere dama no lu kembe ka ke toto boxe seni mi ni ka tanja abinye Mamadou Esitrore aka fasiri do nouvelle horizon o ka bidon boli ibonya bala mari maga nyama bonya asibe ko jaranye kana tin sama de iba mi dondoni ne ma warbo ay mo e ko ni ba du mo warbo woni warbo di ba sama ni ra siga sama yede aka kala flaga kono ka tuko de ba no fel ala ka ta bo wallahi ama ida kan wala ku sogole menura fm na di kononto ani nani to mi munuru duru la sili am go ken wati na ka bo munye badala bugu munye bada era la salon de media ambu o kena o kan nyama ne be mbolo mba goshiga du endiga te duru ne vo me boni ale titari ayem blanga nga jalasiri nyama beta soro ibi niu ne bolo munye adama jabati ke akumara ako moto bisaba ibe na e ka foko tega dera nunu bela jilenka bamako boda konina kerengela posu mumbe nanga mako nyamana posu ni bela jilen moto kuro yo wasiga kelendo ni moto nunu bela jilen ula ngamuye fatrike bayno de adama jabati ayira ka foko munye arabado no bena juin kalo kilemuga ani konontoma samba fla ani sambuga ani fla ibe na ka foko poste de contrôle mu no be nyamana bamako boda yeretewa mobile do konu kun kelemme kunda muye segu yanfa okan odo kum kona la ibe na ka foko ba police la kamunu no lube sega sigali ke ni poste de contrôle na be nyamana kofo yo wuli ka joke ka jatemina ka ake wati munna munye ni kare kofole ajura munye police la ka yo sega sigali ke ka jatemina kanaye ka foko munye moto bisaba abela jele moto kura nyama ko olube ni kare nkonu okono police la ka yo jatemina ka laje oroni bebe na ka foko kuma ko ayla doni ayla sanfe doni ma munye poste nyama ye police la ka utara korfo kata ada oklo okan oroni be munye commandant mun fana be na le be circulation bela jele onyanabo babu tarada oklo kan o fana feren dabali bela jele nge babu imesega ile tuko munna kata da munye ministre de la santé o sabege munye ma munnu minana ka foko olude kuma fakata ni moto nunu ye ya ira ka foko olube mission la mission munna be talike anga kenya ministre so oluka mission ula ako wati munna munye nyingali okera ministre so ina na be santé ministre ko fo o te jamna tuga ministre so wa olu ya ira ka fo ni mission mun fla ni nyama olute fo do ni ko ina wani mission mun olu masega fam tuko shlam odo kum kona la be na ka fo ko ba pour cela ko ne ife munye nyama ko anye ni famu ye feren dabali bala jilenga ka moto nunu ko ni ka asezi am dom na ko bi moto nunu ko ne abe ba pour cela ko bulu ga tigata mamunu kum minala no kum fakata ni moto nye wati muna pour cela ko be sega la bara ina nyama olu ko ni jike buton na ka duru ko odo finya la am dom na ko bi ku buga nyini odo kum kona la samunye inspecteur général Suleiman Traoré na le police nyama ay zole da police bala jile makuka feren dabali bala jilenke ni ma ko fole
ninnu tɛgɛ bɛ se ka da o kan cogo min na don n'a nataw la kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ indicateur de nouveau ale kɔnɔ Adama Jabate ale sɛbɛnnikɛla ye i bonya o b'a la ndɔgɔ awai ka dɔ an bɛ taa ni fasiri an ka taa yo fas cenu ale ka fasiri bɛ an bolo kɔrɔ a bɛ awai ka dɔ providentiel a b'o kɔnɔ an bɛ b'o la waati min an bɛ sɔrɔ ka taa sugu la an bɛ taa ndɔgɔ min ye awai ka dɔ kalataw waati olu dɔnna maaw ɲɛ bɛ min na o de ye k'a fɔ min ye Asimi ye ale ni awai ka dɔ Adama PSG a b'i n'a fɔ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yalima gɛrɛ ɲɔgɔn na o bɛ ɲini ka awai ka dɔ bandiri a ko da fɛ dɛ a ko ni Adama kɛ o ya Adama ka laada kɔrɔ ko ɲɛma an k'o fana fɔ dɛ o Adama ka laada yɛrɛ Adama la a ma deli ka to a la koyi wala an kɔrɔ yɛrɛ tɛ yan k'a y'an ka taa Isaka an ka taa sinon Adama kɔni ale bɛ comme club Masermo mani waati na Masermo bɛ awai ka dɔ Bangoni Arazel a bɛ sugu da la yen a bɛ k'a lamɛn an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a ka discothèque kɔnɔ yen ndɔgɔ min ye awai ka dɔ a jirala k'a fɔ président de la transition Ntoama min bɛ Asimi Goyita ko fɔ ndɔgɔ i ka dɔ k'a fɔ ale bɛ taabolo min kɛ i ko bi ani awai ka dɔ politique tɔnba dɔw bɛ yen a b'i n'a fɔ u da bɛ fili kelen na dɛ sabu ko wɛrɛ tɛ koyi transition ma banko in bɛ kɛ cogo min na o de bɛ ɲɛɲini o de siratigɛ la a jirala k'a fɔ min ye Ntoama Asimi Goyita loi électorale min bɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ni hakili b'a la a ye tɛgɛ nɔ ko a la koyi k'a y'a la tɛmɛ ndɔgɔ min y'anw ka dagabana salon bureaubaw gɛrɛnw min ye awai ka dɔ zamɛ ni awai ka dɔ jɛgɛ club bɛ du yɔrɔ min kuma kelen min bɛ yen i b'o yɔrɔ dɔn dɛ jɔn t'o yɔrɔ dɔn Bamakɔ mun ye Salen Barakɔrɔla bɛ du yɔrɔ ɲɛma e kan ka caman dɔn a la n b'a dɔn ne n'a bila i kɔnɔ ni Isaac de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ndɔgɔ awai ka dɔ ninnu yɔrɔ fɛn fɛn filɛ nin ye awai ka dɔ kuma kelen min bɛ yen o de ye awai ka dɔ Asimi ale ka ɲɛmaya min n'o kuma bɛ maaw da a k'o de kama min ye awai ka dɔ parti tɔn politique caman bɛ yen olu kɔni kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ awai ka dɔ u bɛ k'u mɛrimeru ka awai ka dɔ u ɲɛ maana bɔ fiɲɛ bɛ taa fan min fɛ yalisa u bɛ se ka t'u sɛmɛ yen da ye a k'o de kama min ye jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ Adama PSG ni awai ka dɔ Asimi olu ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ndɔgɔ awai ka dɔ a ti mɛn bilen a k'o bɛna da kɛnɛ kan a ko n'i y'a lajɛ loi électorale awai ka dɔ min ye conseil national de la transition n'u y'a latɛmɛ min ye awai ka dɔ Asimi ale ye bolonɔ kɛ a la awai ka dɔ k'a jira k'a fɔ baasi tɛ a ko nin loi min filɛ nin a sariyaden sigini 159 n'o bɛ article 159 ko fɔ ale y'a jira k'a fɔ anw ka finitigi minnu bɛ yen ɔ nin yɔrɔ in dɛ fo ne ka nin yɔrɔ de ɲini Isaac loi in kɔnɔna na a ka faamuya kosɛbɛ sabu kalo 6 kalo 4 a ma faamuya ko in na kosɛbɛ koyi a ma faamuya dɛ parce que a jirala k'a fɔ article 159 ko ni maa min bɛ yen n'i ye sɔrɔsi n'i bɛ fanga kɔnɔ bi ko e bɛ se ka i sama ka bɔ a la ni kalata tɔ ye kalo 6 ye kalo 4 ne ma fɔ dɔw dun ko kalo 4 ne kɔni ye kalo 4 mais ne hakili la a fɔra n'i tɛ fanga kɔnɔ i t'a ye kalo 6 ye mais n'i bɛ fanga kɔnɔ i t'a ye kalo 4 ye explication de mais fo an ka tila k'a ɲɛɲini sɛbɛnnikɛla ye min fɔ n b'o de yɛlɛma a ko kalo 6 awai ka dɔ i bɛ se k'i sen bɔ i ka sɔrɔ ka awai ka dɔ i kana bɔ jamana ɲɛmaa nɔfɛ ka b'o kuma fɔra min ye awai ka dɔ wulikajɔ ni cɛsiriw kɔni bɛ ka kɛ a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ an ka salonbaw ni awai ka dɔ duguduguniw caman bɛ yen bɔra ka minnu fɔ bɛɛ bɛ k'i kun bɔ ka fiɲɛ taasira lajɛ fiɲɛ mana suuru yɔrɔ min fɛ olu b'u sɛlɛ ka taa yen u b'u sɛlɛ ni ka t'u da yen fan fɛ a ko de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ a yira k'a fɔ alliance pour la démocratie au Mali Adama PSG ale kɔni bɛ dabolo min kɛ i ko bi fiɲɛ durubilen b'a senkɔrɔ koyi sabu Alpha Umaru Konare ka tɔnba min filɛ nin an ka taa dama kuluba ka sɔrɔ o de ye awai ka dɔ u sagona fɛn ye a ko n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ min ye nin ko bɛɛ lajɛlen Adama PSG ale kɔni bɛ taabolo min kɛ i ko bi a ka awai ka dɔ disibaw caman bɛ yen jɔyɔrɔbaw b'u bolo CNT kɔnɔ jɔyɔrɔbaw b'u bolo jamana in awai ka dɔ a jɔsenba dɔw kan jɔyɔrɔbaw b'u bolo o baarakɛyɔrɔw la o de y'a to Adama PSG transition na ani bi cɛ nɔgɔ bɛɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ Adama a b'i n'a fɔ min ye awai ka dɔ fura kura bɔnbɛn a ka ko la Adama PSG u kɛn bɛ ka diili kuraw dun Adama PSG den kura bɔnbɛn ngɔyɔ la sabu awai ka dɔ u ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri o barika bonyanen don kosɛbɛ a ko de senfɛ min ye Adama bɛ don minɛ ko bi min ye awai ka dɔ u bɛ wulikajɔ sugu bɛɛ la Asimi yalisa u bɛ se ka ɲɔgɔn nasɔrɔ cogo min ka ca Ala fɛ Adama ni Asimi a b'i n'a fɔ u tɛgɛw bɛ ɲɔgɔn bolo don na nataw la wulikajɔ bɛna kɛ koyi sabu Asimi ma kuma bɛɛ bɛ k'i ta fɔ o tuma Adama fana a somi ka jan kosɛbɛ a ɲɔgɔn b'a la ko in bɛ taabolo min kan o tuma an bɛna lajɛ ni awai ka dɔ u b'u sɛlɛ ka taa Asimi fan fɛ yalima n'u b'a kɛ cogo min an bɛna ka n'u lajɛ nka a mana kɛ cogo cogo nin ko in kɔni ye min ye awai ka dɔ Adama a kɔni kɛn bɛ ka awai ka dɔ yɔrɔ bɛɛ furan ka jɛya yalisa ni Asimi ko n b'a la o b'a sɔrɔ maa fɔlɔ min dan b'a tɔnkɔrɔ o ye Adama PSG ye Love Jenu n tɔgɔ ale ka fasire nin ye min ye providentiel o ka bidon bɔli i bonya b'a la Marima ka ɲɛma bonya diyara n ye i ye babu in fɔ cogo min na ni Asimi Goyita kɔni y'a bɔ diɲɛ ma don o don k'a bɛ kɛ cɛbɔ ye ɲɛma maa fɔlɔ mun bɛ taa Adama don
sigata la de ne ra ko ni mena club siga Ashimi togola o te so obi songe na nyugo na kari dama me jamana ko na be konde ka ba ya fodeli club dama me be siga Ashimi togola be konde ga kut a te so club de ka siga muso togola Ashimi ya ka mumba muso ka kula ya fama kai ni ka bago da ya fama ne hakila be Ashimi kula ke nga muso maliye ni alache imana cheba yin ta so muso ba dole da ko muso ba to ba aka tuku cheba no fe abana nyama ade use koma ana yi ko nan dama de jamana nyama use koma ala kan gishi o man do na kera mi o ni Ashimi kondo sigata lawo iban jama shele le sura ko ambi do ke ala kan ni so babe limana o salon de media ambo kene ka ambe abay ka do badala ni wati nan zigile nyebe bala nyebe ponda tinanu mbe ala moblu be kata tinanu minya abay ka do moblu be teme fam be fe fiyen sumale ni be kan fie o ni ntesu jo ko na isa ga yambi so nga jade ni be bando nyimedi ni abeba shini ya ide foni yera iga solo ne meja kele ya de o be do fara kan be ba bi do fara ninga ni ngoni awon bi ande sa fo fini bo fo nerbo abdi anti taroshi o man dogo ambe solo de meja ambe a organiser bo fo kuna foni dila minu ye ako tabala ko foni ye foloi aninya anyena de anyena ko jugu anyena we nye dai foni dila o betani ka sigina ambe population wele ai na kana ka kuna foni dila ulaje sabu fami bi ma toro de ni arajo barakale bi wele ha no karsa ikaje mukankai ko kadinye no karsa bisa inofe me ni kungo wula tuma ni yu wele ikele mbisa dafe ikele mesa iti mashi bo fo de kadabla nango malikura aina aka nan laje abana angante ka di nyoma abana kosobe wallahi jamana mi riwa tukum abana kuma nyana nyama ante feren da balisi senga anga ta suku kono kana sigatala nga salon mo minum be ambufu ambe aya fourniture mo gofu aya fourniture kosobe yal sanga seka ya nasoro aya fourniture ni ale kofo ibe alu karanyara ni karanyala ka ubbe kofo au sako ale interieur anga fuli bay yara wal amba barakelaw foku wali nyumando IPS mimbe na be bo Kante ka IPS kofo ale ni ganyila abu befu be wali nyumando uyande me kosobe anga fuli anita ni be ka nyeshum o kuma ndogo ni awai kado an fana ka wuli ka jonna anga chesire mi armée de mella amena fereke o jala tike tilala jala sa ko bi se ka nyesoro o kuma gausu alaji ka fienu bansi ngoro na manya ka foko am sigina ka bosku kono la ambe fuli tani ka kanubani de me baga bela jilen sigare mali kono foko ta bela mali ko kana la ali ka bayida la ka foko salon de media ambo kenere ka premier edition barayin damne na kunu na lama bashure ke shini no bebe jwe kalo cliff lama barayin kumbela jilen abena che la ni te dore munye kuna fondilo amesika partner du soto na la ni fina te dore munye kuna fondilo be gele mun kona la ani aka ja fuka ta fara munye jamana yere be tabulum ga na fogo bi kuna fondilo joro kan ke fin du meni munye salon de media ni a premier edition alors Nura FM kona anyi wulika joke ka chesirike amsika yekene kan tumna ni watina ansilembe munye badala bugu parler de la culture la ka anyashi munye baba yira masa suma ko ni obuka shele ka suma ko ni obuka shele amfe ni watina nyama ambora sukuna amesin kurai kana kuma sukuna sigatala ndo nan sigi nambe haketu ni ke limano fa halibi ayirula ka fo mi awai ka don direct do badala wati do be ka betige o ye réseau ere tableau connexion do note ambe wuli ka joni kesiri mina awai ka do an goni be ka kechugo mi atige mandi o kuma ka fuli ani tanni ka la se kanu bani de be ba bema o dia to hali mi ye kuma mi sen do yo global akro sabu mi awai ka do ambe plein air de la mo mobile mangani moto mangani atika kiba ko sijo kono na o kuma mo ka fumya ka fulin tanni ka lase minya awai ka do ture keni ma aliu ture amba fo ka wali mando ka ni chesiro anaka rezo ma bela jide anga fuli buyi ali bi minya awai ka do salon de media ma fen de be nu ye andeme yalsa salon imbise ka nyesoro chugomi angu fu wali mando aya fourniture barakela be ka be fu ka be wali mando fu yan fu bako jugoroni ka awai ka do bulu faro bu yoro anga fuli ani tanni o be ka nyeshuma ko ni chesiri salon yere minum be no lukembe ka demeta ka nyeshi awma salon konna na minya awai ka do ku befu ku be wali nyundo kerengere ni ala nyafi chugumi ambe fulin tonni amba lase awai ka do yara wal mogoma IPS mimbe na be Boubacar Kanté ko fo ka tasi awai ka do ganyila kam ko ni bebe fu ka be wali nyundo FM au sanfe anga no ba minu bi jamana koka ndo ambu fo ku wali nyundo fona ni che uni chesiri ni wati na minya awai ka do awakante
anga fuli ba fana ye ka kanti ko ka kanti kosobe ka bismillah tiens o mana kamali fe inga kalango hali ka tu kosobe nyama ne be mbolo ma gosi ka dun le triomphe du Mali me bona aye sebaningala togo de Badou Escobar akumada de ako jone kume fe ka ministre mu no nyeshindo anga duguma kalankoma no be de Ousmane Kofo jone kume fe ka ni musuba ninka asoso ibina e ka foko de fu mungera na be kalanso konontona mawka nywanda okofo ako kwanga ta Dauda Bugu ni ya jitemina kalaje Dauda Bugu kona la ko promoteur d'école dobe mamunu yere école so ka daile nyama ku ubolo ko atrasaki kono awo bismillah nyefolike munye Badou Escobar ayira ka fo ame domina kom bi munye école so promoteur nun chaama be nyama uma famu ka fo ko munye Mali fle ka nyata mu tani no be ere fondation okofo Mali kura ko obaro de be singa ga be na ka fo ko munye promoteur d'école dobe mamunu nye école so ninka adaile uira tokola nyama ga uma babu inga afamia de oro kum kono la be na ka fo ko munye kalanso kono tona maw ka nywanda mu no okera ni dwa kun laba in kono la garangel la ko Dauda Bugu ko fi ibe na ka fo ko munye wuli ka job la senga chesuru ko okera nema ko mu promoteur do ko ni ko tega taraka do ko anti o sabuga promoteur de école do uyira kayira ka fo ku ye wari de mine école do fe wa saba école len clean nyama kibina ka fo ko wari nda go shika ka budoni ni siri wakati na kuyi wa biduru ani wa saba omusonga tuka ka sagasa take ka sagasa nge ni be saga musoro wa biduru ani wa saba ale be abo de fo sikatala bismillah ale te be fo de abana ale be be de fo manyana nyama be na ka fo ku ubolo kono ko atarasaki kono ame domna kom biku koni ube ma polsu ka bolo ka dona na tala ko ni manu nun kono ku na blakiri ma ka bolo o kan oro kum kono la muye Badou Escobar ayira ka fo na manya ka fo ko muye kalanso kono ko ube dale sika luka ke wuli ka jo ko o ka ke mamunu ni kalanso dale le ka ko seben ko aka takadi oluma onata ko ni mana so nunu mamunu shi bala jelenke ube balo adama don julila ta na fora ko école don anga ala delle ko jamana sirinya sigi ye demisoni ga obuka demison dige shoni na niwati na nyama ko ye fenye femu na be manifinki kamana ga femu na be maida ko ni ki dabali ko ni ko oban ga me domna kombi munye de Ousmani ale ko ni ye kaleka munu ko ofo kaira ka fo ko munye frodi aka ja fo kata faramu ye shije ka fiti oke nyama ko obana peu ni mamun ko ni ya korobo kiki sigina ka fo ki laban ko ni ko be ke ko nanu ni nyanchila oye na fo fleni anya sama ka bo le triomphe du Mali ale kono mami sebaningala de ode Badou Escobar ibunya obala ndoko ko mi defu ye ko ayri sura ka do fitima ke fon wore make o ministre ko ka fo kosobe kura tasira fe general Bouakari Sagara ale be away ka do Gabon abana me kosobe anganu ba belebele do ako nous devons vraiment aider nos journalistes à bien faire leur travail car l'information de nos jours est principale est primordiale pour le meilleur développement durable d'une nation général Sagara ka Sagara anga fulibaye ka Sagara mana fo ya fo Gabon ndo ambita nya away ka do kuna funi bembulu koro funi mimbata away ka do Dauda Sangare le ka babudo abisebe ngono sebe minangwa makul indépendant Dauda kumana Dauda ya jira ka fo minyi away ka do kalata minu kanga ke élection présidentielle masaka kalata away ka do kalata tobe abe wati jonjon ka do ka fo ko ulu donner tabarikala ko de stratégie anga tradition ulu nyama ba minu be anguna bi ku ye wuli ka joke ka jo min gonna na uni politique ton chama mbade nyoanyi tabarikala nyoanyi bayi away ka do dowrete ka haklina jonjon soro u yere dama ni nyonje ka bengola min bi se ka to chronogramme yi hali no ya soro wati donner do awati ka fete a franfasi ya ka se ka ako bela jele ka dondi chronogramme ba min fleni politique mo ku ya la nyine abi wati jambo de wo ni Nations Unies lu fana ku ya la nyine fo ka ta se ko min flene na manye ka fo ako be sabatira ka cha ala fe kari do kalo kle saba no ya away ka do juye kalo yi min away ka do anga chedun no be away ka do jamana maraba ko fo delegation la hautani ka do obi kene kono kene min be na be away ka do sede wo to la kene na bo ko fo ako de kama yel sa ko imbela jele akase ka nyeso anga mo ko ni be ka wuli ka joke be fe kala ta kala be ka ke kala ta jele ni be ki ka tata surala sura amake mangayi tabarikala so nyima ba nyama bawo udajira ka fo minya away ka do kala taw ko ni watiwu sura la ka sho ni sigi uluka ko away ka do karido juengalo klimuga ani durunga yanu chede minya away ka do referendum no be constitution nyingali anzo na maso olubel labe olubal labe ni ka bike away ka do kalo klitani konondo ye marsi kalo san 2023 ko fe minya away ka do anga conseil no banga meru ko fo ana to bela jeli olube sigi minya away ka do juengalo klimuga ani duru san 2023 ako ni projet ba mi
filɛ nin ale kelen bɛ k'a jira k'a fɔ assemblée nationale député away ka dɔn olu ka taa n'u ka sigi o bɛɛ bɛ kɛ ni ala sɔnna ma a bi sɔn ka laban ka bɛn octobre kalo ma yalisa baaraw bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min min ye anw ka président kalata away ka dɔn a jaabiw n'a kungun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen a bɛɛ bi sɔn ka cɛ jumadon kalo tile 9 n'o bɛ février kalo kofɔ san 2024 o b'a jira k'a fɔ min ye away ka dɔn ko ninnu bɛ taabolo min kan labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatilen don wa ni ala sɔnna ma don n'a nataw la min ye jaabi ninnu bɛɛ lajɛlen olu bɛ di away ka dɔn limanaw jaabi bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan min ye président kalata ye an k'a fɔ k'a fɔ a jaabiw 23 février san 2024 donc away ka dɔn février kalo tile 23 an ka président kura o bi dɔn min bɛna to transition a bɛ kun cɛ cogo min ma waati jɔnjɔnw donna k'a dɔn a bɛ kɛ waati min bɛɛ k'i labɛn an ka mankanba in dabila an ka fara ɲɔgɔn kan jamana bɛ se ka jɔ cogo min Sangare l'indépendant dɔgɔ i bonya b'a la madu mɛ ka ɲɛma bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye le combat ne ba ale sama ka gɛrɛna ni ye le combat ni ye ale ta maa mun kumalen don a kɔnɔ o de Sanogo de Sanogo a ka an ka taa Iji kɛnɛ kan mun ye Iji mun na a bolo dalen don san 2022 mun ye magankaw fɛ yen i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye maison du Aji mun n'o bɛ Bamakɔ kɔnɔna Mali kɔnɔna la so mun na a sigilen don k'a ɲɛsin mun ye Ijiw bɛɛ lajɛlen ka a ɲɛnabɔ ɲɛma mun ye agence de voyage ye u bɛ ka kɛwale jugu mun kɔni kɛ ka baara jugu mun ni ko kɛ maison du Aji ɲɛmaba kɔni a y'a a lase mun ye de Sanogo a y'a yira k'a fɔ ko mun ye agence de voyage dɔw kɔni bɛ an bɛ don min na ko bi ɲɛma k'olu kɛlen bɛ Bama yɛrɛ de ye keleke jugu don koyi an bɛ don min na ko bi ko u tɛ sida ala ɲɛ u tɛ makari ko sabu kɛ mun ye maaninfin u b'u ka wari kɔni ko u minɛ u la k'a yira k'a fɔ ko u bɛ taa Iji a ko ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ kuta mun n'o talen bɛ ka di u ma u bɛ maa mun ka wari minɛ kuta in kɔni ko a to o labɔ o de hukumu kɔnɔna la mun ye maison de Aji ɲɛmaba n'o de docteur Abdoulaye Fati Sise docteur Abdoulaye Fati Sise a ye nin kɛwale mun ni agent de voyage bɛ ka a kɛ ɲɛma a y'a da kɛnɛ kan tɛ cari mun ye de Sanogo ye a ko mun ye maison de Aji ɲɛmaba n'o de docteur Abdoulaye Fati Sise a m'a to Iji ka laban koyi i ye ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ k'a ye kunnafoni ni ka bɔ ka bin tɛ cari a y'a yira k'a fɔ ko kibaruyaw sɔrɔla k'a yira k'a fɔ ko mun ye agence de voyage dɔw kɔni ye wari minɛ maaninfinw na k'a yira k'a fɔ k'u bɛ taa mun ye magan jamana ka taa Iji baaraw ko o boloda mun ye maison de Aji ɲɛmaba ye n'o de docteur Abdoulaye Fati Sise a y'a yira k'a fɔ ko kota mun n'o dun taara k'a di agence de voyage ninnu dɔw ma an'u ye maa minnu ka wari minɛ ɲɛma ko a filancɛ ko a ka jan kosɛbɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye kota taara ka di e ma k'e bɛ taa ni maa 15 de ye e taara maa mun tɔgɔ sɛbɛn k'a bɛ t'i jɔ maa 30 o la ɲɛma ko tɛ maison de Aji nɔ ye dɛ siga t'a la k'o ye mun ye agence de voyage k'o ye olu de nɔ ye o de hukumu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko nin baara jugu ninnu kɔni ko a kɛra nka mun ye agence de voyage k'u bɛ ka dalilu mun di maa ninnu ma u b'a yira k'a fɔ ko visa ko o de ma sɔrɔ ko visa sɔrɔbaliya ko o tɛ dɛ ko mun ye maa ninnu ye sa n'o bɛ agence de voyage o kɔfɛ o taa mun dir'o ma k'u ye o de dan ko o sago wa u kɛra Bama de ye u mago bɛ wari o de la o de hukumu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko maa caman ta kɛra jigi wari ye nin la waati laban in na maa caman kun y'a fɔ a denw ɲɛna k'a f'u musow ɲɛna k'a fɔ ko an bɛna taa Iji la ɲinɛ nka ɲɛmaa caman kɔni an bɛ don min na ko bi a bɛɛ lajɛlen mɔsɔnli ni sigilen ka taa so ne yɛrɛ ka maa b'a la n dɔnbaa yɛrɛ bɛ yen a labɛnna k'i sara ka fɛn bɛɛ kɛ k'a bɛ taa Iji la nka kɔfɛ taali ma bɔ bilen o gosili don a y'a fɔra i ka maa 20 ɲini e taara maa 30 ta k'olu bloqué k'olu de bila ka taa dɛ siga t'a la o tɛ jamana gouvernement nɔ ye dɛ o kɔni tɛ gouvernement o tɛ maison de Aji nɔ ye ayi abada mun ye maison de Aji ɲɛmaba kɔni a ko a bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ ko mun ye agence de voyage bɛ ka nin kɛwale mun kɛ ko don n'a nataw la ko jamana marabaaw bɛna wuli ka jɔ kɛ u bɛ ka nin bamaya mun daminɛ ta tɛgɛ a bɛ se ka da o kan cogo min na nin kɛwale jugu ninnu ko o bɛ se ka cari cogo min na ka bɔ an ka jamana a kɔnɔna la nafani filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ le combat ale kɔnɔ mun ye de Sanogo ale sɛbɛnnikɛla ye Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la n dɔgɔ bonya diyara n ye min ye away ka dɔn e ta banna kelen bɛ n bolo ani kunkurun dɔ an b'olu fara ɲɔgɔn kan an bɛ sɔrɔ ka taa Gawusu o kumana min ye away ka dɔn Demba Konte ale kuma bɛ Demba kumana away ka dɔn Nouvelle Horizon a kumana o de kɔnɔ salon des médias an b'o kɛnɛ de kan away ka dɔn Badulabugu an bɛ bada yɛrɛ la koyi Bajoli b'a da away ka dɔn min ye Bamaɲare ka kɛnɛ ba in n'i donna away ka dɔn palais kɔnɔ i b'i tilen ka na fo bada yɛrɛ la i bɛna an jɔlen sɔrɔ a bɛ ka dɔn salon des médias radio sow ni away ka dɔn télévision sow ni sɛbɛnnikɛlaw blogueurs bɛɛ kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ away ka dɔn nin kɛnɛ in kan n tɔgɔ Demba Konte ale kumana a ko away ka dɔn anw ka jamana yɛrɛ bugunatigɛ u bɛ taabolo min kan i ko bi a dama dɔnna nka ko in bɛ taabolo min kan a b'i n'a fɔ saraba away ka dɔn kɔrɔnfɛnmaw i ka dɔn olu ye saraba olu y'o cɛ nin kuma in de man di ne ye kosɛbɛ kɔrɔnfɛnma ni away ka dɔn tilebiyanfan ni fɛnmanfan olu ka bɔ sa a man di ne ye k'olu dabila ni kunnafonidilaw ye min fɔ an b'o fɔ nka a tɛ bali
an fana ta ye min ya na hakila ye min club mate banyanfanti c'est pas bon Mali kɔnɔ a man ɲi nka journaliste y'a sɛbɛn Demba Konte a ko awa i k'a dɔn région 10 ani 9 o de bɛ na kɛ Mali ye sa min ye awa i k'a dɔn cercle 156 ani 6 min ye awa i k'a dɔn arrondissement o 446 ani 6 commune 887 ani 7 ni Ala sɔnna a ma sariya kura min bɛ yen n'o bɛ projet de loi ko fɔ na kɛ awa i k'a dɔn bɛnkɛrɛw de kan a ko bɛɛ lajɛlen a ɲɛnabɔ te ko i ma a bɛ se ka sama a sama Flaka ye zena ta suma dɛ Flaka ni ɲɛna n'i y'a ye i b'a gorsi kelen a sumara de n dɔgɔ te ko i ma ɲi wa Ture te ko i ma ka di dɛ ka haramu te duma ma tɛmɛ a kan hali o don ko bɛɛ ko ne ma dɔɔni kɛ n da ka ji k'a kan ka sukaro k'a la ŋe b'a i kɔ la i bɛ kɔ la ayi n tɛ n kɔ a la mɛ n bɛ mɔ a la de e bɛ to k'i kɔ la o a banna awɔ kana musi dun dɛ k'a to tan kana musi kɛ kana kɛ bɛɛ ko a ɲɛna merci n'o tɛ n'a tɛmɛna sisan a b'a bolo don verre kɔnɔ merci o kumana hali bi sa an ka taa an bɛ te ko i ma maaw fo kosɛbɛ min ye awa i k'a dɔn Tanja n'a ka jama Tanja o de siratigɛ la a jirala k'a fɔ min ye ko in bɛɛ lajɛlen ni ye jateminɛ kɛ ministre min bɛ yen n'a ɲɛsinnen bɛ anw ka administration territoriale ani décentralisation ma kosɛbɛ ale ye sɛbɛnden dɔ bɔ tabarikala sɛbɛnden min ye projet ye min b'a jira k'a fɔ anw ka région awa i k'a dɔn o bɛ taabolo min kan ani Mali yɛrɛ bugunatigɛ ni Mali tigɛcogo a banna o bɛna kɛ cogo min na kosɛbɛ nka n'i ye jateminɛ kɛ ko kɔrɔnfɛla awa i k'a dɔn ko olu kɔni ye saraba bɛɛ lajɛ ka ye région ale kɔni ye awa i k'a dɔn région fɔlɔ ye Mali kɔnɔ cercle 10 b'ale bolo arrondissement 33 commune 65 an bɛ taa Kulikɔrɔ ye région filanan ye cercle 8 arrondissement 28 commune 61 Sikaso ale ye région sabanan ye ale kɔni cercle 8 arrondissement 21 commune 52 Bɔɲɔgɔn Segu min ye awa i k'a dɔn région 4 na ale ye o ye cercle 11 arrondissement 35 min ye commune 78 Moti ale bɛ jɔyɔrɔ 5 na ale b'o la koyi min ye awa i k'a dɔn cercle 8 arrondissement 34 commune 50 o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye awa i k'a dɔn Tombouctou awa i k'a dɔn ale fana sen bɛ kow la sabu région 6 nan awa i k'a dɔn ale ye o ye cercle 13 arrondissement 34 commune 50 ani awa i k'a dɔn 7 min ye Gawo ye région awa i k'a dɔn 7 cercle 16 arrondissement 41 commune 43 o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Kidal ale ye région 8 na ye n dɔgɔ min ye cercle 9 arrondissement 29 min ye awa i k'a dɔn commune 30 Tawudeni ale ye région awa i k'a dɔn 9 na ye cercle 6 arrondissement 30 commune awa i k'a dɔn o fana ye 30 ye Menaka ale bɛna région 10 na ale bɛna o datugu min ye awa i k'a dɔn cercle 6 arrondissement 18 commune 25 min ye awa i k'a dɔn Nioro 11e arrondissement o bɛ 11 ko fɔ i k'a dɔn cercle 6 arrondissement 15 commune 31 min ye awa i k'a dɔn Kita ale bɛ 12e région ko fɔ cercle 5 arrondissement 13 min ye commune 33 o bɛɛ ka bɔ yen Joyila bɛ n'i jɔ awa i k'a dɔn région 13 nan yɔrɔ ale bɛ cercle 6 a b'o ko fɔ arrondissement 13 Bɔɲɔgɔn min ye awa i k'a dɔn commune 23 o bɛɛ tɛmɛnen kɔ min ye Nara ye min ye 14e région 14 na cercle 5 awa i k'a dɔn Naratɛ de arrondissement 10 ani commune 12 Bɔɲɔgɔn o bɛɛ tɛmɛnen kɔ Buguni ale bɛ n'i jɔ région 15 région 15 na cercle 10 arrondissement 30 min ye commune 57 min ye Kucala ye 16e région ale bɛna cercle 8 arrondissement 20 min ye awa i k'a dɔn commune 46 17 na o ye Sanɲe Santa ye cercle 6 arrondissement 16 min ye awa i k'a dɔn commune 42 Bɔɲɔgɔn Douanza ale de ye 17 na ye n dɔgɔ ale ye awa i k'a dɔn cercle 6 arrondissement 17 commune 24 Bajangara ale ye awa i k'a dɔn 19e o tɛ yan 19 Bajangara awɔ 19 na ale ye cercle 9 arrondissement 28 commune 52 Bɔɲɔgɔn a ko nin bugunatigɛ kura min filɛ nin min bɛna di awa i k'a dɔn Mali ma n'a fɔra a ka taa i n'a fɔ a fɔra cogo min na a b'i n'a fɔ min ye awa i k'a dɔn kɔrɔnfɛla in i k'a dɔn k'a fɔ fanba awa i k'a dɔn Saraba olu y'o ta awa i k'a dɔn ni ka Sud yanfa in to yen o tuma ɲininkaliw de bi kɛ yalima awa i k'a dɔn accord min bɛ yen n'o bɛ accord de paix o Mali n'a bɔra awa i k'a dɔn Algérie awa i k'a dɔn sira fɛ yalima nin ye awa i k'a dɔn o de waliyatɔ ye wa awa i k'a dɔn kibaruyaw bɛ cogo di Basiri don a bɔra sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min ni o ye awa i k'a dɔn Nouvelle Horizon Demba Konte ale ka fasiri don o tɛ o do kɛ n dɔgɔ an b'a kunjɛ télé la yanni Gawusu ka a ka n'an gɛn fasiri min bɛ n bolo kɔrɔ
le radar le radar ale kumambe akumambe awikado anga sariya sebe mimbe na be loi électoral na bo kofo anga belebele mimbe no be awikado château kofo ningeleni ninjara ide ayi fulike kanye shuma kosobe ninjara e loi électoral e ma ere da ni songa dide aye ale ni sonja de be shinwan fe o e ka lonwa nka longe ngale de muso ka 5 du matin awo e fana kan nakariya kwara sade bi bo kamimi kolokani wa kolon jabadi kamimi nyama to ne laje o aminu bi bo yanve ama mami ndo ebnu do chato jamana ngone ba mine ya kolon fe fokata black libi la belle chato do la haula ndoko wala onyena c'est bien ayo bashite loi électoral chato kuma na akoka awikado akwanga awikado feso 2020 parlement panafricain ni awikado oye omaye yongo ala uminye awikado seria sumba mimbe sabe loi électoral ko fo o min no temena chato awikado anison jara sabu jamana nyama ere ale tegeno kala chukumi ka fo awikado akateme shule chato awikado onison ja ayoda ako minye chato aye ajira ka fo minye awikado mission minfana be no taraka di ministère manobe administration territoriale bo kofo na bena bla awikado yelmali minu kanga ke kala taw yere sirafe na bena bla chamanjela fana awikado fenye femini ajara e kosobe na ye tashi blake kanyishi awikado limana bela jilema kata ofave ni burem ka ka demandi fasiri ke ba frila sa ni nte burem ge demandi ni ngone malion ka demandi di abana otea abo burem ngoni bola lo mali didu kana ni foyena cheni aram mali rate farafna ebe burem ne mali ko fo nablia farafna de do chato e farafna tadi mali tate bleu ndo ba ko ni wali ya minu flendi ani ni mbara minu kelen flendi no be ke sowye ka kene de daile fule ni se ka to awikado transition abike bengono nana teke di nyogoma ani kado abike sowye min yi mali awikado fiye boda bi di awma wa daba bi yele awyi ambe ka dun da min fe ni ka boda kelen fe chato loi temena honorable chato salut l'adoption abana otabane min awikado radar ni yuko fasiriye ambe abarakela ubefo ka chato yere fo kosobe aka foso de nyuma la bara nyena matala o kuma be bita inda anga kuruka de wati sira kosobe kama lembe ka ngwe atemana yere abeka ngwe atemana ni ale nya kumune tandro e danger di abana atemana awo atemana goyi o kuma ede gausu ya ne ya bala do aywa bashite ndoko kuma na sambe limana hakili jigi sa fuye salon de media e kado bi kuna funi no be gafe ko fo anana ale ka keneka de media bara o damene na kunu ministre de la communication ale kumbe ani premier ministre yere ka o kado ci din keren keren onnana salon de media minya o kado a beta kunche shini ni alaka je o kuma je mu ko chama ko hakili to ala olobe na ke direct la Nura FM o kado o sanfé mashallah fanve ya na me anga page o ni tara Play Store kono ni Nura FM ta abifu no ya soro ibe zunu di sanfé ibe se ka Nura FM lame anga fuli biye no ya soro awikado ibe awikado TikTok di sanfé anga fuli biye ni ibe Facebook di sanfé ibe ka onsi anga fuli biye ko mamba yiri lambe ba joli ba dala ni wati na yere nyambala jo dala obe ko labe tinani mbe ka pampa ne re nyabala finikula obe finikula o salon de media mo ne ko dibiso ko fere oroti ande dibiso ko fere rabia war ko de bare ay wari ko ni Isaac to e bi joro wari ko la ne ba frère do Isaac ay ba ko dibi frère fo telete mu yoro do wa duma lamini te kan lamede lamini ya figa sugo bla ni ma sugo bla bi ke bara e bulu de wallahi hali lamini ka docteur ya dabla ngo ba do nyama fo yira tere toro ima na war soro e shi bidintle doni ubu kanu ki ka sugo bla juga erete ya ne afonga chene garba lango lamini ko ka sugo bla ayi sigi ka kashi ko ale ka sagati samble kana ko ka bla bla ore ka kusema ambina fereke abla ko kusema o kuma nambe bita yin nyongiri ya wati ko ni nanijo ambe fulila se kanubani de me babema ekubu min kumbe aminu yi awaika do wilika joke ambe pa jenefu jeneba ka fanya na kwa dambele awaika do ka ni chesiri abia ni watina bel ko jalo flake anga fuli ba fanai kwa ni chesiri mi aya furniture mo minu ya accompagner ambu fo kosobe ko wali nyuma anga na nyina nere tirike ko no be awaika do bachiri ko fo chambre de commerce et du Mali Nyamaba Yusufu Bachili abe foka wali nyimando Nura FM keneka afulila se Facebook karamogo ma minye awekado burama Traoré jobere mamu kamara modi Kabula Yusuf Sisoko ale kumbia amba foka wali nyimando Gausu Kerefe
Gawusu Keita mande masa nɛgɛw b'ale de bolo a cɛ sirilen don kosɛbɛ e ye Boubacar Traoré Bete Maimunatu den Gafu Jaman Kamadu Maiga ne de kun bi yan hali n'a ma diya Isaac ye a ye ko Gafu Jaman Kamadu hali sini an kana ɲina Awa kɔ dɛ Awa Kante fana a bɛ fo k'a Kante tɔgɔw ka di ne ye kana ɲinɛ Yakuba Gindo kɔ studio kɔnɔ dɛ Yakuba Gindo Fane kana ɲinɛ Fane Kante a bɛɛ kelen bura Bisiri Bala Basiri Binani a bɛɛ kelen o kuma salon de média mɔgɔw studio kɔnɔ fo yan fɛ sa dɔgɔnɔ de bɛ Yakuba Gindo awa fana n'a ka équipe bɛ studio kɔnɔ k'u cɛsiri et puis an kana ɲina les machins du salon les machins di Yalikuye ni dɔgɔnɔ Yalikuye ni Dolo voilà Dolo ni Yalikuye olu ye les machins du salon a ko waleɲuman dɔn Facebook sanfɛ fɛn fɛn y'an lamɛn an da sera min tɔgɔ ma an da ma se min ma vraiment an ka foli b'aw bɛɛ ye k'aw fo ka waleɲuman dɔn ayiwa an kɔni bɛ bi ta in kuru yan an ka kuru ka yan sɔgɔlen to radio la ni Ala sɔnna ma ko tɛ sudala yan waati ni waati bɛɛ an bɛ se k'an gari ka don studio kɔnɔ an bɛ direct u bolo da ni Ala ka jɛ ye ka bɛɛ fo a bɛɛ waleɲuman dɔn siga t'a la hakɛto bɛ nin kan sali Ala Mahamadu a k'an bɛn